kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye o kama ni jɛmukan kɛnɛ bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la kɛnɛ min kɔnɔna na aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw de bɛ di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan ka aw kunnafoni ɲumanw na walasa aw kelen-kelenna ka se ka bɔ kunnasiri la aw ka tile kuntagala kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila. Sanga 31 o dafara nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Umaru Koyita bɛ sira di ma i ka dɔn kibaru dayɛlɛ. Fanta Tomota ne sira jan basi tɛ n bɛ doni dɔn kibaru i n'a fɔ ladalakola bakuruba saba min b'an bolo o bɛ tali kɛ ninnu de la joyilakaw fɛ yen ka kɛ ni lakanabaliya fanga bonya kojugu ye ko polisilakaw y'u tɛgɛ da maa tan ɲɔgɔnna ka karibɔn mun de la an bɛna an da don la ka walawala ka fara o kan min bɛ dugu kofɔ ni o bɛ Badugu ale kofɔ ale kɔni taama yenkaw ye taama dɔ labɛn min kɔni na min bɛ mara caman bɔli ale kunkanko ko o ko kofɔ laɲini dɔw b'u bolo an bɛna an da don fana na ko walawala ka fara o kan Faransi ka den min bɛ yen nɔ ni o bɛ Faransi journaliste dɔ ko fɔ ni o bɛ Olivier Dubois ni ale minɛnen kun don a bɛ ɲini ka san 2 bɔ ɲɔgɔn bɔ ko ale kɔni bilala an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka walawala sisan. Ka segi ka foli kura ka ɲɛsin alamamaw bɛɛ lajɛlen ma ni saga in kɔnɔna na maa minnu bɛ ko bɛ soli k'u sɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila i n'a fɔ bakurubaw la an ye a lase aw ma cogo min na ka kɛ ni lakanabaliya fanga bonya kojugu joyilakaw fɛ yen nɔ min kɔni ye polisilakaw ye olu ye wulikajɔ dɔ daminɛ wulikajɔ min kɛra sababu ye ka bolo da maa tan ɲɔgɔnna kan ka tɛmɛ ni kunnafoniya minnu sɔrɔla polisiso min bɛ joyila ale dugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni de tun ye plainte don ni o bɛ tali kɛ ka kɛ ni waleya caman min bɛ u ka baganw sonyɛniw kɔfɛ so tɔliw ani ka se simanw ma birikiw ka se fɛn caman wale ma joyila kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na ka kɛ ni procureur général min bɛ tribunal la ale fanfɛla la joyila ale ye laɲini kɛ min bɛ commissaire Lafiya ale ka mɔɔw fanfɛ u ka se ka wulikajɔ kɛ ka se ka jateminɛ min bɛ tali kɛ joyila ale lakana bɛ se ka sabati maa minnu bɛ ka nin baara wale kɛ ka se ka boloda olu kan o hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni wulikajɔ kɔni kɛra wulikajɔ kunfɔlɔ minnu kɛra sababu ye ka boloda maa 9 ɲɔgɔnna kan ni siga kelen kun do olu la olu maa kofɔlen ninnu a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ka baara de min bɛ sojɔ minɛnw olu tali o ko kofɔ o hukumu kɔnɔna na bolo kɔni dara o maa kofɔlen olu kan o kɔfɛ wulikajɔw fana bilala sen kan min kɔni bɛ tali kɛ ka yɔrɔ lajɛ mɔɔw bɛ dogo yɔrɔ minnu na ka yen nɔ jateminɛ min yɛrɛ fana kɛra o baaraw ni o bɛ senna halisa wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa tan bɔɲɔgɔnko bolo dara olu de kan ni ka olu minɛ wa sɛgɛsɛgɛli ani ɲininkaliw tɛmɛnen kɔfɛ ko ni maa kɔfɛlen ninnu kɔni bilala bɛrɛla ni a bɛ fɔ a ma mana de dépôt ka kɛ ni fɛn min kɔni ye baara cogoyaw ye. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye ka kɛ ni sariya sunba ale yɛlɛmali baaraw ye kuluba kunungo fɛn min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa la ale kɔni ye jamanadenw ka nɔrɔbilaw olu kɔni bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a bɛ fɔ a ma force vive de la nation i n'a fɔ a kun lasira cogo min na walasa cogo min na ka se ka sariya sunba ale gafe min kɔni taara jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ ka se ko o da jamanadenw tulo kan ani a kɔnɔna kow ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ o kow la jamana ɲɛmaa kɔni ye fɛn min ye force vive ni o bɛ jamanadenw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw ka olu kunbɛn min kɔni kɛra kulubakaw fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye a ye laɲini kɛ ni maa kofɔlen ninnu fɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye nin sariya sunba yɛlɛmali baaraw ye ko u ka a waleya lajɛ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ a ye jamanadenw ka walasa u bɛ se k'a faamu cogo min na sabula ka tɛmɛ ni a ka kuma a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni bɛ kɛ sababu ye min ye jamana jɔsen kura minnu bɛ yen nɔ ni an bɛ ka laɲini ko ka se ka o jɔsen kura ninnu ka olu di. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye i n'a fɔ bakurubaw la an ye a lase aw ma sisan cogo min na min bɛ tali kɛ Faransi kunnafonidila dɔ la ni o bɛ Olivier Dubois ale kofɔ ni ale kɔni minɛnen kun don maa ba mugaciw fɛ kabi san 2021 ale kɔni bilala ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogo ni maa kofɔlen kɔni ale bilala ka bɛn kunungo dɛnɛndon ma ni a yɛrɛ bilala ɲaamɛ ale pankuru jigiso la san 2 bɔɲɔgɔnko ni maa kofɔlen kɔni kun bɛ kulu banbagaci dɔw bolo ni o bɛ Alliance djihadiste du groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM OMO olu kofɔ ka fara ale kan min bɛ tali kɛ américain de dɔ la ni o bɛ Jeffrey Wodke ale kofɔ ale fana kun talen don ni banbagaci ninnu fɛ kabi octobre kalo san 2016 waatiw ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bilala Niger jamana olu o kɔnɔna na ka tɛmɛ ni
kunnafoni sɔrɔ cogo Olivier ka fara Jeffrey ka maa fila kɔni bilalen kɔfɛ halisa Mali kunnafonidila fila ɲɔgɔnna o kɔni bɛ banbagaciw bolo ni olu kɔni kibaru jɔnjɔn ma sɔrɔ kɛnɛla la min bɛ tali kɛ Amadu Ɲali Bolila ani ka se Musa Bana Diko ma olu kɔni bɛ maa banbagaciw olu bolo halisa. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Kayikaw kunkan kibaru la a kun lasira cogo min na k'a fɔ ko fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kulu la ni o bɛ mouvement Jesi la route de Kaye olu kɔni kun ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu na siraw olu datugu ka kɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogo ye a jirala k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw kɔni na ko sira datugu baaraw kɔni sera ka kɛ nka min bɛ tali kɛ Kaye sira yɛrɛ la ko u ma se ka o waleyaw kɛ mun de ye u bali a la an ka jɛ an ka lasew lamɛn. Laseri dɔ kɔnɔ min kɛra marisi kalo tile 13 san 2023 la mouvement Je suis la route de Kaye olu maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna siratigɛ caman bila sen kan Kaye mara kɔnɔ walasa minnu ka sira dilanw ye k'o jagoya ɲɛmaaw kan tile fila o laseli in kɔ mouvement in kɔni bisimilara Kaye région gouverneur fɛ walasa ɲɔgɔn fɛ u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko in na nka kumaɲɔgɔnya ma se ka sɔrɔ mouvement ani gouverneur cɛ. O la u y'a ŋaniya minnu ka siratigɛ ye k'o lawaleya tɛnɛndon marisi kalo tile 20 san 2023 la. Nin sirabatigɛ yɛrɛ ma se ka kɛ Kayi dugu yɛrɛ kɔnɔ ka tugu finitigilakaw kɔni ye jama yɛrɛ kɛ olu yɛrɛ kuma ye minnu fɔra an ɲɛna mouvement ɲɛmaa dɔw fɛ Kayi marabolo wɛrɛw la i n'a fɔ Sandara Waliya ani Jalafara nin sirabatigɛ in kɔni tora senna yen nɔ hakilina jiginna bataki dɔ fɛ n'o yɛrɛ tɛnkunna Kaye cercle préfet la marisi kalo tile 15 Kaye conseil local des jeunes maaw b'a yira k'a fɔ ko min ye siratigɛ in ye k'u sen t'o la an bɛ yɔrɔ min na sisan kunnafoniya foyi kɔni ma di mouvement fɛ fɔlɔ a ka baarabolodalenw ko la. An bɛ taa Zangasoko fɛ yen nɔ ka kɛ ni lakanabaliya ko ye min kɔni kun bɛ tali kɛ kalankaramɔgɔ minnu kun bɛ nin kapu kɔnɔna na olu caman kɔni kun taara hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ DECAP ale kun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ka segin ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye ka kɛ ni bɛngɛnna wale min kɔni kɛ an bolo b'a la min bɛ tali kɛ yen nɔ kalankaramɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu caman kɔni kun bɔra nin yɔrɔ kofɔlen na min bɛ tali kɛ DECAP la ale kun ye laɲini kɛ k'a fɔ maa kofɔlen minnu taara ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ko u ka segin ka na u ka baara o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ ni kalankaramɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛnkun bɔra k'a yira k'a fɔ ko u ka segin ko walima ko sanction dɔ nata o kama o ko la o hukumu kɔnɔna na olu kɔni ma segin halisa bi donya ninnu na. O la min bɛ tali kɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ a ma kofɔlen maa minnu dɔ yɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ k'u kɔni kɛ mɛn ka lajɛ dɔ kɛnɛ kɔni labɛn bi lajɛ min ni o kan ka kɛ bi walasa ka se ka min ye u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka hakilila kelen ta min bɛna bila sen kan hakilila jiginna ka tɛmɛ ni bataki sɛbɛn dɔ ye min kɔni bɔra marikalo tile 13 min bɛ tali kɛ DECAP min bɛ Zangasokaw fɛ ale kɔni kun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ko u ka segin ka na u ka baaraw la yanni marsikalo tile 15 o cɛ o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye u ka lafasali tɔnkulu ye ni o bɛ ekɔli karamɔgɔ ka lafasali tɔnkulu ko fɔ Zangasokaw fɛ yen nɔ olu kɔni kun ye laɲini fila kɛ ko ni o laɲiniw de sabatira ko u ka maaw bɛ se ka segin o laɲini ninnu dɔw bɛ tali kɛ sous-préfet min bɛ Zangaso ale segili la ani Moloba la ani ka taa se min bɛ tali kɛ kapu ale baarakɛla minnu yɛrɛ bɛ Zangaso olu fana ka segin sabula a yirala k'a fɔ ko lakanabaliya kun kɛlen don sababu ye ka ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ o sigiyɔrɔw la. An bɛ to kalanko ale kun kibaru la halisa ka kɛ ni fɛn min kɔni musaka sarabaliya ye min bɛ tali kɛ kalanso minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kɛnyɛrɛye kalansow ko fɔ olu kɔni tɛna kimɛnni kɛ ka bɛn ni kalanbila ninnu waatiw ma ni o bɛ tirimɛsi ale ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ale ba kinibolo yan fan fɛ ka tɛmɛ ni fɛn min bɛ tali kɛ kulu min bɛ yen nɔ ni ale sigin bɛ kalanso kɛnyɛrɛye kalansow tɔgɔ la olu ye laɲini min kɔni kɛ ka baara bila kɛ heure 120 ni o baara yɛrɛ daminɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn min kɔni ye kalan kimɛnni minnu kɔni baaraw kɔni daminɛna ka bɛn ntɛnɛndon ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ba kiniyan ba fan fɛ a yirala k'a fɔ ko o waleyaw kɔni ko o tɛna se ka kɛ o la o waleya ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don kalanko cogoyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati o kɔnɔna na Bamakɔ kɔnɔna na wa a bɛ se ka kɛ gɛlɛya fana ka se marabolo kɔnɔna yɔrɔ caman fana ma.
an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoya ye halisa ka kɛ ni mara caman bɔli baara minnu sigira sen kan an ka jamana ɲɛmaaw fɛ dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Badugu ale kofɔ ale kɔni ma kaw kɔni bɔra ka taama dɔ kɛ ka bɛn karidenw ma taama min yɛrɛ la ni a kɛra samalen o hukumu kɔnɔna na u ka laɲini kɔni ye mara caman bɔli baara minnu kɔni kɛra ko olu kɔni ma sɔn u farala yɔrɔ min kan olu y'a laɲini ye ko u ka fara samalen kan ni o yɛrɛ kun ye olu ka yɔrɔ kofɔlen sɛbɛn ko kun bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na Amadu Jara ale kun bɛ yen nɔ a ye min sɔrɔ an ka jan an ka ɲɛmaadɔw fɛ dugu minnu bɛ Badugu fɛ olu nisɔndiyalen tɛ walela min yɛrɛ bɛ tali kɛ n'an b'a fɔ découpage territorial wa ko k'u bila sibi fɛ togo min na ka se k'o dusumakasi yira o bɔla ka taa Makɛ a fɔlen de ko Manden k'a fɔ ko Bɛrɛdugu i y'a faamuya Manden Bɛrɛdugu Segu jamana i y'a faamuya n'a fɔra ko bon ka Manden fara ɲɔgɔn na ka taga Manden dɔ ta la k'o fara fan wɛrɛ kan ayiwa o ye ko kura di an sigilen tɛ n'o di Sibi Finadugu Sɛndugu an ni Sɛndugu yɛrɛ mun bɛ bɛn an bɛɛ sen marise nɔ ka sababu kɛ jamana tagabolo de an bolo ɲɔgɔn bolo depuis kunu fo bi an y'a balimaya an fa gina dɔ bɛn an benbay ka dɔ bɛn kana bila bi la hali bi an bolo ɲɔgɔn bolo an ma ɲɔgɔn janfa dugu ninnu maaw o y'a yira tuguni k'a fɔ ka nin baara in kɛ ka sɔrɔ duguladenw ma ɲininka ko a bɛna n'u farafarali ye tiga minnu ye fara kelen kɔnɔ o de nɔ ɲɔgɔn na tiga minnu ye fara kelen kɔnɔ o de nɔ ɲɔgɔn na n'a fɔra ko ka Badugu tigɛ ayiwa sibila bi ka fara ayiwa yɔrɔ wɛrɛ kan o ko kura di o barala an dɔ an sigilen tɛ n'o de an sigilen ni min di Sɛndugu mana ye yɔrɔ min dɔ Finadugu mana ye yɔrɔ min dɔ ayiwa Ɲumanmagana mana ye yɔrɔ min dɔ Kanibala mana ye yɔrɔ min dɔ Badugu fana ka ye parce que an ye ɲɔgɔn bolo kunun fɔ bi ka fara nin taama in kan k'u ka dusumakasi yira ka bɛn ni waleya ye n'o ye découpage territorial ye dugu minnu bɛ Badugu fɛ o ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw fana ma an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoya ye halisa fɛn bɛ tali kɛ jɛkulu la jɛkulu min sigilen don maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara bɛnnen don ambulance ale bolili ko ma olu kɔni ye kɛnɛ dɔ sigi min kɔni ni o tako fɔlɔ baaraw kɔni kɛra ka bɛn marisikalo tile 18 ka n'a bila a tako 19 na min kɛnɛw yɛrɛ sigira selengekaw olu fɛ yen nɔ nin kɔni kɛra sababu ye ni maa kofɔlen ninnu fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka jɔdaw la ani ka taa se u bɛ waleya min kɔni kɛ ni o bɛ wulikajɔ kow kofɔ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ o kow la Lolomadi Bate ale kun bɛ yen a ye min sɔrɔ an ka jan an k'o lajɛ n'a kumakunba kɛra ambulance bolilaw jɔyɔrɔ ye mun ye walasa ka banabagatɔ minnu ka bana juguyalen don ka bɔ dɔgɔtɔrɔso dɔ la ka taa n'a dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la tile kɛrɛnkɛrɛn mun taara k'a ɲɛsin ambulance bolilaw ka don kɛrɛnkɛrɛnni ma a kɛra sababu ye walasa Mali ambulance bolila bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Selenge kɔnɔna na walasa ka taa nin don ɲɛnamaya u kɛlen ka ambulance bolilaw jɔyɔrɔ fɔ ɲɔgɔn ye ni ambulance bolilaw u ye laɲini dɔw kɛ insuffisance bɛ yɔrɔ la parce que aujourd'hui a man ni médecin chef si k'a fɔ k'i bɛ chauffeur bénévole utiliser ka baara kɛ ni dɛsɛ tɛ u k'a lajɛ n'u bɛ taliw kɛ u k'an yɛrɛ ɲininka dɔɔni an bɛ se k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ a kana kɛ minnu bɛ baara la n'u tɛ ka sara u kana tali kana kɛ k'olu to kɛrɛfɛ donc an bɛ fɛ o den kɛrɛfɛ ka bɔ yen. Mali kɔnɔna na a ka ca mɔgɔ 54 ye muso kɔnɔma mun évacuera san 2000 ni san 22 kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba bɛ ambulance bolilaw la walasa ka ni lakana o de la ministère de santé et du développement social secrétaire général a yira k'a fɔ k'u ka laɲini k'a bɛ yɛlɛn n'a ye sanfɛ. A ma balana parce que laɲini dɔw bɛ yen an yɛrɛw bɛ se k'a fɔ an b'a kalama bon dɔw bɛ u yɛrɛw k'u sera an ma waati la ka an ka hakililaw ɲini a kan n'o ye i n'a fɔ sa formation ko in ye donc o diyara an ye wa an bɛ n'u dɛmɛ o la san nata in kɔni kɔnɔna na n'o ye ɲinɛ san ye an yɛrɛw ka jate la an bɛna formation daminɛ min ye taliko ye i n'a fɔ chauffeur denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ma ta mɛ u bɛ ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ u ta ye tiɲɛ ye an bɛna o baara fana kɛ parce que an famana ka taliw kɛ min ye chauffeur ka sira ye ka fara ni misaliya tali kan ni tile mun kɛrɛnkɛrɛnya k'a ɲɛsin ambulance bolilaw ma u ye jolidiw fana kɛ fo ka taa se ka Selenge centre de référence ka kɔnɔna sanuya
Selengekaw fɛ nɔ bi dɔnkibaru ale bɛ datugu yen nɔ sera ka kunnafoni min sɔrɔ walasa ka se ka aw bɔ kuma siri la olu kun bɛ tali kɛ nin na Fanta Tumuta. Kumar Koita. Dɔnkibaru ale bɛ datugu yen. K'i fo dɔnkibaru kɔnɔna kibaruyaw olu tun bɛ tali kɛ ninnu na fɛn bɛ tali kɛ i ka dɔnkibaru la i yɛrɛ tɛ y'a kuncɛ selengekaw fɛ yen nɔ an kanubaga caman de bɛ selenge o yɔrɔ la an bɛ selenge cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo selengena lamini bɛ an lamɛn radio Naniko FM sanfɛ an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye ni sanga kɔnɔna la an bɛna Sori Ibrahim Diallo bisimila tan ni ka segin kibaruyaw olu kan.